بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا بالقاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أمبل ما شرف لا تفيلا جبا وموبيلا جلين فوه نسلامي كفولي نوي على كشينا كهنا كبركة أمي الله تعالى دلي على أوكي أمبلا جلي سومي ني أمي أقولنا له أمي الله تعالى دلي أتيمي تقول يوما على كأميناني على سونغلو تيمي يرانا أني بتو من كابنا دمنا فوق سبي ما أمي الله تعالى دلي على كبلا جلي مني أني ansigina kana nyon sura anga jemu kan hukumu konnala no dine baro mi wuli kase mi jemu kan na wuli kase karamo ma hani ka karamo bismillah wala saka baro ke ni uyi dine kuna fununa bi sungolo bayin konnala an kileme ka an karamo muso do bismillah minti dunaye nin kenen konnala ana jera ka baro chamon ke nyon fe ma dugulinte jamana ko nani jamana ko ka no ye molmatu aishatu dabitawi madam dabitawo aisha dabitawi anabi na je ka dun dine kuna fundo la ka baro ke no ni Allah taala sonama ngayana nga do nga baro konnala أمي أنكرم بسم الله كفايك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. مولاتو أمبي إفوكي ولمانو أنا ويلي جابيلا واتي نانا ويلي سيرا إما إبانا ويلي جابي ودياراني أمبي إفوكي ولمانو أما الإسلامية سيلينو إيفنمون ديكا دومبو نيكوبو أني يروبو إسلامية واتي بلا جلينيوي سونغلو مي ني أنفلا كونالا سونغلو فانا واتي باو تشامان باكونا سونغلو ريادا ما واتي وي na watu la belebele doyi ala ka maba do nana ka beni wati muni sungolo kle tan ni ala taala sonama obe beni islamiya musoba do ka bangli no ya sayyida khadija ni ko sayyida khadija iko ko ala kira fu muso sallallahu alaihi wa sallam mi ala kira deme kam ni cidiyan demne kam ni geleya be wati mina aka o deme na ka wuli ka jo ala yi tonodo di ama kam ni jiyan ko nano o tono ni kira shirifu bangli Fatima Zahra be ola no ye aljina muso la kuntiye o kera ka furu tono do ona nyona chama ka keni sungalo kletan Sayyida Fatima Khadija ka bangli ambe fe ka don Sayyida Khadija re tuye join alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ustaz kan ibora kan musoba de nyingali ke musoba mi na taraka no to nyana musora masika ale joro nyon so era nyumana sirifu bona no ye Sayyida Khadija radhiyallahu anha هي بنت خويلد بن عبد العزى بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب اللي بوران نندلا علينا على كرار صلى الله عليه وآله وسلم وتانيون صورة مصطفى موكي أدورنا Sayyida Khadija afurufala tunti ala kira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kaba ko badi bini muso ka tarikh kono ay furu sigiyorama fla de ke furu folo la ay din fla soro o che fatlin kofe chebera nana furu tuguni aklala ka den saba soro o fanaye o fatura ka soro amba Khadija asibi samugan duru hikma do bini yoro kono nana ma ko tanka do ko ju minu ba fo ko anga na demsenu furu jona ya jetemne konanya duru me wala fikela do bina na ko konanya nani ay flasra che folo fa ay flana soro che flana fe me do fana bina na ay flasro che folo fe ay sabana soro che flana fe me ni bela jelen kera kata be amba Khadija ba samugan duru la din duru ala ka fa me chugu nyumani am wa kera kuma na amba Khadija radiyallahu anha ayisi ama son furu matuguni woni jete mina ibina ay ka fo ay santan duru le sigi ama furu kada ka bina furu ala kiramatu mamna sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa yasra amba Khadija radiyallahu anha alibi sambinanina الرسول عليه بسموان درولا أما خديجة رضي الله عنها عليه على كرا أفرو مسو فلودي كذاك على كرا عليه فرو قبل بعثته الشريفة وتوفيت قبل الهجرة إلى المدينة ala kira ya furu yani akachi kakene chideni kisan kaja wa fatura fana yani Mustafa ala ka hijra di ama aka hijra ke kata Madina ni Khadija min fle min furu yoro fla ke ka denduru soro yana ka furu ala kirama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama anana furu Mustafa ma asambinani wa ya soro nabiyur rahma alebi samuga ani durula me amba Khadija ay den woro di bangi ala kira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ambe badon tarikhula dingulum la bi ala kira bulu me amba Khadija tal kubra ale dia bela jelen bangi fona kera Mustafa dinkilenyi no Ibrahima yi ale min fatura silba soma dafe
أستاذ كان سيدة خديجة نعم. هي سيدة النساء العالمين. كانت السيدة خديجة أكمل النساء إيمانا وأخلاقا، فقد كانت رضي الله عنها أول النساء الأمة إيمانا بدعوة الإسلامية. نعم. أمبا خديجة ale de ye muso bɛɛ lajɛlen ka kuntigi ye. Seyida Khadija radiyallahu anha. Seyida Khadija radiyallahu anha a ka limaniya dafalen don ka tɛmɛ muso bɛɛ lajɛlen kan. A jogo dafalen don ka tɛmɛ muso bɛɛ lajɛlen kan. Ale de kɛra muso fɔlɔ ye, muso fɔlɔ min n'a limaniyara Alakira la sallallahu alayhi wa alihi wa sallama tuma min na ni Alakira cira ni silamɛya diinɛ ye. Mɔgɔ fɔlɔ min limaniyara Alakira la ka da la ka tugu a kɔ o kɛra an ba Khadija de ye. An ba Khadija radiyallahu anha a ye jɔyɔrɔbaw ta diinɛ kɔnɔ, a ye nɔbaw to diinɛ kɔnɔ. O de kama Alakira b'a fɔ an ye sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a ka hadisa dɔ la, a ko lawla ma li Khadija wa sayfu Ali wa sabru Muhammadin lamastaqama din. A ko ni Khadija ka nafolo tun tɛ, Seydina Ali ka banburu tun tɛ, ale Muhammadu salawatu rabbi wa salamu alayhi ale ka sabali tun tɛ, a ko diinɛ tun ti jɔ. Alakira nabiyul hakimun ko dɔn nabi ɲuman de don. Ka nin kuma in daminɛ ni an ba Khadija de ye, hikma belebeleba de b'a kɔnɔ. Jɔyɔrɔba de dira an ba Khadija ma ni hadisa in kɔnɔna na. O kosɔn a ye sifa ɲumanw sɔrɔ, a ye mankutu ɲumanw sɔrɔ, a ye jɔyɔrɔba sɔrɔ diinɛ kɔnɔ, jɔyɔrɔ minnu ni muso wɛrɛ ma se ka o jɔyɔrɔ fa. An ba Khadija a ka kan ka kɛ muso bɛɛ lajɛlen ye ladegeli fɛn ye. An ba Khadija a tun dɔnnen don ni jogoba minnu ye, ka sɔrɔ a ma furu Alakira ma fɔlɔ sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ka sɔrɔ diinɛ ma na fɔlɔ, mais an ba Khadija a tun bɛ fɔ ale ma ko tahira, ko muso sanuman. Alakira an ba Khadija a dɔnna ni ifatu ye. Ifatu ye mun ye? Yɛrɛminɛ. Ka sɔrɔ ale tun bɛ waati min na jahiliya barika tun ka bon, tiɲɛni barika tun ka bon, tiɲɛni tun waralen don, mais wallahi an ba Khadija a sera a yɛrɛ la o waati la. Ka sɔrɔ muso tun cɛman ye ka tɛmɛ a kan, dawlati muso la ka tɛmɛ a kan, mɔgɔ kabila man bon n'a ka kabila ye, wa sɔrɔ ti mɔgɔ fana na ka tɛmɛ an ba Khadija kan. Mais nin bɛɛ la Ala sɔnna k'a to u k'a fɔ jahiliya tile kɔnɔ, k'a fɔ an bɛ jahiliya tile kɔnɔ, mais nin muso in an b'a tɔgɔ da ko muso sanuma, ka taa k'a tun ka sanu. I ta ye manamana ko la abada, wa a tun sera a yɛrɛ la jahiliya kɔnɔna na. N'i kɛra muso ɲuman ye Ustaz, ni i tɛ furu la, mɔgɔ caman b'a kun ko f'i ye dɛ, f'i ka se yɛrɛ la. An ba Khadija a ye nin mankutu sɔrɔ yan'a ka furu Alakira ma, yanni diinɛ kana. Jahiliya yɛrɛ kɔnɔ Ala sɔnna ale ka dɔn ni yɛrɛminɛ ani saniya ye. An ba Khadija radiyallahu anha a sifa belebeleba dɔ ye n'o y'a jogo belebeleba dɔ ye, a tun bɛ k'o ye yɔrɔ jan. A dusukun tun bɛ yeli kɛ, wa n'a ka vision tun bilala fɛn min kan, a tun t'o to yen f'a k'i bolo da o kisɛ kan. I bɛna o ye mun na? An ba Khadija radiyallahu anha ani Alakira ka furu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, a ka o yɔrɔ jan yeli a y'o de ye Alakira la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, a ka mankutu ɲuman min bɛ Alakira la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, jogo ɲuman bɛ Mustafa la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, a ye o de viser, mais wallahi a ka vision ma bin abada. A ye jigiya minnu ta k'a fɔ ale bɛna furu nin cɛ ma, o ka kɛ ni ale danaya mɔgɔ ye a ka ɲɛnamaya kɔnɔ, a ka société kɔnɔna na, a ka nafolo k'a bɛɛ lajɛlen kalifa Alakira la, ko Mustafa ka kɛ ni ale jigisigiyɔrɔ ye. Wa a y'o min viser a y'a sɔrɔ Alakira la. A ye cɛ sɔrɔ cɛ min ka fisa ka tɛmɛ cɛ bɛɛ lajɛlen kan. A ye cɛ sɔrɔ fana cɛ min n'a y'a sɔrɔ ni sɛmɛna la dɔrɔn wallahi i sɛmɛyɔrɔ ka ɲi. An ba Khadija radiyallahu anha jogo belebeleba min bɛ a la husnu mu'asharatiha, a ka jɛɲɔgɔnya tun ka ɲi kojugu. Wa a ye Alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a y'a jɛɲɔgɔnya ɲumanba la munzu bidayati da'awatihi faqad sabbatatuhu bi kalimatiha wa ta'yidiha wa rabatat ala qalbihi wa azahat hammahu wa ghammahu wa azahat anhu ma kana yajidu min qawmihi min al-aza wal 'ana. Alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kuma la surunyana an ba Khadija muso tun don muso min bi wasakɛ mɔgɔ jɛɲɔgɔn la. O de la dɔ b'a fɔ an ba Khadija ka Alakira ma ba ye, mais an ba Khadija jɔra ye baya jɔra la. Alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam balimamuso tun t'a bolo, mais Khadijatul Kubra a jɔra ye balimamuso ɲuman jɔyɔrɔ la.
Khadijatul Kubra a jɔra Alakira ye denmuso ɲuman jɔyɔrɔ la. Khadijatul Kubra a jɔra Alakira ye teri ɲumanya jɔyɔrɔ la. A kɛra Alakira gundofɔɲɔgɔn ye, a kɛra teri ye, a kɛra kanubaga ye. Tɔɔrɔ fɛn o fɛn n'a kan ka Alakira sɔrɔ, an ba Khadija a y'a seko k'a bɛɛ lajɛlen na. N'a bɛ se ka min ɲini n'a fanga ye, a y'a ɲini. N'a ka nafolo bɛ se ka min ta ka bɔ Alakira kan, a y'a seko la. N'a ka kumakan dumanw bɛ se ka min kɛ ka Alakira dɛmɛ, a y'a seko bɛɛ lajɛlen kɛ. Hami ni tɔɔrɔ la ani gɛlɛya min bɔra Mustafa faso la ka ɲɛsin a ma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An ba Khadija a y'i se kɛ nin bɛɛ lajɛlen na. O belebeleba dɔ ye min k'a dɔn k'a fɔ ko an ba Khadija ko muso ɲuman don. Tuma min na ni Alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ni wahayu cira ma gaaru Hira kuluwo kɔnɔ n'a nana a bi k'a sirannen don kana khaifan murta'idan fadasaratuhu wa hiya taqulu والله لن يخزيك الله أبدا إنك لا تقرئ الضيف وتحمل الكلا وتكسب المعدومة وتعين على نوائب الدهر. نعم. مسلمان فلان. ni Alakira nana sallallahu alaihi wa alihi wa sallama nene karlin do ala asralin do abika yere abika fa dasirini furumuso ɲuman a girala Alakira la sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ka biri ka yira la ibika siran fɛn min kana siran. Ya Muhammad yi ja sigi, ya Muhammad yi hakili sigi, ya Muhammad ne b'a dɔn k'a fɔ wallahi ala ye ala min ye. An ba Khadija ko tan wallahi a ko ne b'a dɔn ala ti e labila abada. Muso ɲuman filɛ o sas kam ni cɛw nana tan o sira n'o jatigɛlen problème y'o sɔrɔ muso ɲuman an bɛɛ lajɛlen kan k'an ba Khadija ladege. A ye Alakira jigi sigi ni nin ye. A ko ne b'a dɔn ala ti sɔn ka i bila fɔlɔ ni y'a sɔrɔ diina mana Alakira ma ci kuma t'a k'a fɔ an ba Khadija ye mais jahiliya yɛrɛ kɔnɔna na a lɛgɛ mais ala y'ale kɛrɛnkɛrɛn k'a kɛ ni muso ɲuman ye. A ye cɛ in kunbɛ cogo ɲuman na a k'i kana siran ne b'a dɔn ko ala ti sɔn ka e labila abada ala ti o masa ye. Munna ya Muhammad ka d'a kan e bɛ dunan jigi ja dunan jigi ye ko ye ka sɔrɔ diina mana a ko e bɛ dunan jigi doni gɛlɛn min minnu kunna e b'a ta ko problème min minnu dala i b'u ka problème ta masiba ko sera mɔgɔ minnu ma diɲɛ ko la ya Muhammad k'e de bɛ jɔ ninnu jigi kɔrɔ e bɛ falaw jigi fa i bɛ yatimaw jigi fa muso firiyabatɔ e bɛ jɔ o jigi kɔrɔ e bɛ nin bɛɛ kɛ ala min kama ne b'a dɔn ala in tɛ sɔn ka e labila abada. A ye Alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a y'a jigi sigi tan kuma lasurunyana Seyida Khadija sabruha muso min tun don a tun sabalilen don kojugu ala ye sabali di a ma Seyida Khadija radiyallahu anhu wallahi a sabalila Alakira nɔfɛ sallallahu alaihi wa alihi wa sallam k'a sɔrɔ muso dawulaman don a faso la k'a sɔrɔ muso darajaman don k'a sɔrɔ jɔyɔrɔba bɛ a bolo k'a sɔrɔ nafolo bɛ a bolo mais tuma min na ni gɛlɛya ye Alakira sɔrɔ sallallahu alaihi wa alihi wa sallama n'o ye Amaru ko kɛ Mustafa kan Seyida Khadija a jɛnna nin bɛɛ lajɛlen kɔ ka tugu a furucɛ ɲuman kɔ ka Amaru ko sɛgɛn n'a tɔɔrɔ n'a ɲani a n'a dumuni jugu dun a n'a siyɔrɔ jugu a n'a ko gɛlɛnw ka bɛɛ lajɛlen ko ka sabali Alakira nɔfɛ sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aw sas kana aw ka tan ka dɔgɔn kojugu. Muso joli bɛ yen a ka di don min na u ni cɛ y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ mais don maa gɛlɛyara o taara ka cɛ to hali u ma denw filɛ o taara ka denw to nin bɛɛ ko k'ale ye furumuso ye furumuso ɲuman filɛ n'o ye Seyida Khadija ye. A y'a to a ka dawula n'a ka daraja n'a ka makama n'a ka nafolotigiya n'a ka tɔgɔtigiya la ka tugu Alakira kɔ foyi t'a bolo ka tila ka gɛlɛya ko Alakira nɔfɛ ka dumuni jugu dun a nɔfɛ ka ji jugu min a nɔfɛ ka sɔrɔ a tun bɛ ji ɲuman min ka dumuni jugu da tun bɛ dumuni ɲuman dun ka siyɔrɔ ɲuman to yen ka taa si siyɔrɔ jugu la ka sɔrɔ a tun bɛ si siyɔrɔ ɲuman na a ye nin bɛɛ lajɛlen ko furu de kama o de kama e yɛrɛ ka kuma na setigi ala ye sara belebeleba d'a ma ni sirifu nana bɔ ale de la an ba Khadija a jogo belebeleba jogobaw bɛɛ lajɛlen tun dafalen don an ba Khadija radiyallahu anha. O de kama Alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a ko an ba Khadija ma hasbuka min nisa'il alamin Maryam bint Imran wa Khadija bint Khuwailid wa Fatima bint Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa Asiya imrat Fir'aun. Aki wasani ni muso ba ninnu ye diɲɛ muso bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan muso min ka bon ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan aljanna muso kuntigiw Alakira ye an ba Khadija ta k'a fara olu de kan. Nin jɔyɔrɔ tɛ sɔrɔ gansan dɛ o sabu kan a sɔrɔla ka sabali kɔfɛ a sɔrɔla ka muɲu kɔfɛ a sɔrɔla ka majigi kɔfɛ wa hali bi an muso n'an sera ka sabali ka muɲu
ka muɲu furu kɔnɔna na balimaya kɔnɔ wallahi setigi ala tanto n'a ma jɔyɔrɔ dɔ di an ma an ba Khadija ala kira de y'a farandi muso ba ninnu kan o ye muso ba jumɛn ye Maryam binti Imran n'o ye Seydina Isa alayhi salam ale woloba ɲuman ye o kisaw ka ca a ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen a ko Khadija bi fara o kan min ye Khuwailidu den ye a ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen ni muso ba naani a sabanan ye jɔn ye Fatimatu bintu Muhammadin Zahara al-Batula al-Tahira al-Zakiya alayha salamullah a ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen wa Asiyatu imrata Fir'aun Asiya n'o ye Fir'auna muso ye ni muso ba naani ninnu de ye aljanna muso kuntigiw ye ala kira ye an ba Khadija a ye nin jɔyɔrɔba d'a ma Amba Khadija radiyallahu anha a jogo belebeleba dɔ tun ye mun ye tuguni kitman halil asrar Allah ko ni muso in tun bɛ gundo dogo usas kan ala kira sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wahayu fɛn fɛn tun bɛ jigin a kan a tun bɛ a kumaw ɲɛfɔ nin furumuso ɲuman ɲɛna ko tun kɛra a b'a ka gundo kalifa nin furumuso ɲuman ɲɛna mais wallahi an ba Khadija k'a ma deli ka bɔ ni ala kira ka siru kelen ye k'a fɔ ko Mustafa y'a fɔ tan k'a y'a kɛ tan wahayu jigintɔ la k'a bɛ kɛ tan wahayu jiginna k'a ko tan tile kelen k'a ma deli ka bɔ ni ala kira sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a ka gundo ye ala an ka gundo jula an bɛ perese a mana fɔ sufɛ dɔrɔn an bɛ perese dugu mana jɛ n'a fɔra wula fɛ an bɛ perese suma fɛ an ka dɔ ɲini k'a f'a ye n'a ma bɔ yɔrɔ sɔrɔ telefɔni nana tɔ bɛɛ lajɛlen k'a la an bɛ weleli kɛ e b'a dɔn min kɛra bi yan n'a fɔra tan n'a kɛra tan mais Seyida Khadija wallahi ale ma deli ka bɔ ni ala kira gundo ye k'ale delila ka bɔ ni ala kira gundo kelen pewu de a ka ɲɛnamaya kɔnɔ ala Ustaz Kan o gindo fana o ye mun ye an b'a fɛ ka kuma kɔnɔ don min na n'a bɔra Gari Hira kuluwo kɔnɔ n'o de kɛra ka Jibril alayhi salam ye ko fɔlɔ ye n'a nana a siranni a b'a la ka yɛrɛ n'a y'a kunbɛn ni nin jigisigi kuma ninnu ye an ba Khadija a bɔra ka taa a bɛnkɛ a tɛnɛmuso den fɛ yen n'o ye Warqa bun Nawfal ye ka taa munna taara fɔ o fana ye ka d'a kan a b'a dɔn Warqa bun Nawfal dɔnnibaga don kutubu samawiya a b'olu dɔn donc a ye taamasiyɛn min ye furu cɛ ɲuman in na a taara ka taa o de fɔ o ɲɛna komi an b'a fɔ likulli da'in dawa'un bana bɛɛ fura bɛ a bolo n cɛ in nana laharaya kura dɔ la ma deli ka laharaya min y'a la n kɔni y'a jigi sigi ni n ka musoya fɛɛrɛw ye mais fo n ka bɔ n ka taa ɲɛɲini n bɛnkɛ den fana bolo walima n tɛnɛmuso den bolo ka d'a kan ale bɛ kutubu samawiyaw dɔn dɔnni b'a la kosɛbɛ ale yɛrɛ ka dɔnni kɔnɔ n cɛ nana ni laharaya min ye a bɛ mun de kɔfɔ mun de kan ka kɛ guni bɔrɔtɔ kun filɛ wallahi a ma taa fɔ k'a bɛ fɛ k'a cɛ de bɔ a ma taa fɔ k'a bɛ fɛ k'a cɛ gundo feere a taara fɔ de pour que ka solution de ɲini a taara tuma min na ka taa fɔ Warqa bun Nawfal ye Warqa kuma lasurunyana a ko anw ka kitabu kɔnɔ gafe kɔnɔ i filɛ ka fɛn minnu fɔ nin taamasiyɛn a ko nin bɛ kira laban de la nabi ɲuman laban ciden tɛna ci min kɔfɛ tuguni a ko ya Khadija a k'i cɛ ni o de ye a ko min jiginna kan a ko nin namusul akbar de ye min jiginna Seydina Musa kan min tun bɛ jigin Seydina Isa kan kira tɛmɛna min tun bɛ jigin kan o kelen n'o ye Jibril alayhi salam o de jiginna i cɛ kan an ba Khadija a bɔra ni ala ka kira ka gundo min ye o ye nin gundo kelen de ye Ustaz Kan jogobaw ka ca an ba Khadija la mais aw ka waati a ka surun kojugu an ye kumaba dama dɔ de tɔmɔ a la k'a fɔ kumaba minnu fitinin de taara caman na mais nin point wɔɔrɔ ni mɔgɔ muso fɛn fɔ i sera ka den ta ka baara kɛ ni a ye ala bɛ jɔyɔrɔ belebeleba d'i ma i t'an ba Khadija ta sɔrɔ sa mais fana b'i bɛrɛma ta sɔrɔ ala k'an bɛn sahaba ma an kelen k'o fɛ ka ninnu faamuya an ba Khadija yɛrɛ tun jɔn ni jugubaw minnu tun b'a la an fɛ k'a dɔn dakuruɲa dama fusamantiya minnu fana tun bɛ a la n'o y'a ka fadayiw ye se ka dama fɔ an ye o fana na alhamdulillahi rabbil alamin masa in de tɔgɔ ye al-Maliku Dayyan juru sara masa Allah subhanahu wa ta'ala ni y'a k'a ye dɔrɔn a b'a k'i ye nin juguba minnu tun bɛ an ba Khadija la a y'a bɛɛ kɛ ala de kama jugu ɲuman tun b'a la yan'a ka furu alakira ma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa furulen a ma fana jugu tɔ sinsinna ka taa fɛ de jugu tɔ sinsinna ka taa fɛ ka d'a kan a furula jogotigiw ka jogo de ma
cɛ min ko k'ale cira kana bu istulu utamima makarimal akhlaq ala y'ale ci kana dale kana ka jugu bɔ dafa o tuma jugu ɲuman tugi de bɛ kɛ ni o ci ɲɔgɔn ye wa ni jugu ma ni tugura ko i bɛ jugu ɲuman sɔrɔ kuma tɛ n'a y'a sɔrɔ i jugu ka ɲi wa ni jugu ɲɛna dɔrɔn Allah subhanahu wa ta'ala a bɛ fisamantiya caman d'i ma Sayida Khadija Allah subhanahu wa ta'ala a y'a kɛrɛnkɛrɛnlenba 3 an bɛ o fɔ a kɔnɔna na a m'o kɛ alakira muso si ye o dɔ ye mun ye alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a ma muso wɛrɛ furu ka fara an ba Khadija kan ka sɔrɔ an ba Khadija furulen bɛ a bolo ni ye bonya belebeleba ye an ba Khadija ni muso si ma jɛ alakira la sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ye muso tɔ fɛn fɛn furu a y'u furu de an ba Khadija fatulen kɔfɛ an ba Aisha ummul mu'minin radiyallahu anha ale yɛrɛ bɛ nin sɛmɛntiya qalat lam tatazawwaj an-nabi alayhi salam ala Khadija hatta matat yali ka hadisa min nin kuma in sɛmɛntiya a ye bonya jumɛn filanan jumɛn kɛ an ba Khadija radiyallahu anha alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam iksalu rasul li zikri manaqibha wal madhi was sana'i alayha hatta ba'da wafatiha alakira ma farafew abi ni muso in a b'a ka baara ɲuman fɔ a b'a ka jɔyɔrɔ fɔ a b'a tanu a b'a wale ɲuman dɔn hali an ba Khadija fatulen kɔfɛ fo ka taa se hali an ba Khadija fatulen kɔfɛ mɔgɔ minnu tun bɛ an ba Khadija fɛ a terimuso minnu tun bɛ a kanubaga minnu tun bɛ a jɛɲɔgɔn minnu tun bɛ Mustafa ma ɲina ninnu si kɔ an ba Khadija ko radiyallahu anha a ko alakira tun ye fagali kɛ dɔrɔn n'a tun y'a tilan a tun bɛ an ba Khadija a tun b'a niyɔrɔ bɔ ko ka taa di a terimuso a tun b'a niyɔrɔ bɔ wallahi alakira ma ɲina an ba Khadija bonya sabanan waati n'a kɛcogo kɔsɔn ale de y'a sɔrɔ Allah subhanahu wa ta'ala a ye Jibrila ci ko ka taa fɔ alakira ye sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ko k'ale ka foli di an ba Khadija ma ko alakira Jibrila de jiginna ka na fɔ alakira ye ko ala ko an ba Khadija natɔla don minɛn dɔ bɛ a bolo dumuni dɔ b'a kɔnɔ walima minfɛn dɔ b'a kɔnɔ n'a nana i ka ne ala ka salamu fɔ a ye Jibril ko wa min ni ani ne fana ka salamu a ko ala ko fana k'i k'a fɔ a ye ko ne ala ko wa bashirha baytan fil janna min qasabin la khasabun fihi wala nasabun a k'i k'a fɔ an ba Khadija ye ko ne ala ko k'i ka nisɔndiya ko ala ko k'ale aljanna so ɲuman ba de jɔ an ba Khadija ye aljanna so min n'a jɔlen don ka bɔ yiriw la o n'an ka yiriw tɛ kelen dɛ dɔ bɛ san k'a fɔ ko tuma ko ala ma se ka so foyi di an ba Khadija ma ko fo yiri so wallahi ala ka aljanna yiriw ani yiri si tɛ kelen ye ko yiri so minnu don wo t'a kɔnɔ yiri so minnu don tɔɔrɔ t'a kɔnɔ lebu tɛ a kɔnɔ an ba Khadija kelen pewu de ye nin sɔrɔ rasulu muso bɛɛ lajɛlen cɛla siga t'a la ka da kan a ye jɔyɔrɔ min fa alakira ye sallallahu alaihi wa sallam o ma dogo maa si la tariku kɔnɔna la yarɔ tariku yɛrɛ b'a fɔ an ye muso fɔlɔ-fɔlɔ min tugura alakira kɔ sallallahu alaihi wa sallam o ye Sayida Khadija de ye y'a fɔ ten waati na cogoya kama nin tun ye dakurunya damana ka maaw hakili jigin k'a fɔ ko sunkalo tile 10 o ye nin musoba in ka nali de nin don man ka tɛmɛ mɔgɔw kan ten fo maaw hakili ka jigin nin koba minnu kɛra ka bɛn nin don kɔ waati kɔrɔnan bolo kosɛbɛ i bɛ dugawu kan ye an bɛ baro in kuncɛ o kan ni ala sɔnna ma alhamdulillahi rabbil alamin an b'a ɲini setigi ala fɛ san wɛrɛ sunkalo an kana ka kuma ni musoba in kan an ka kuduwatul hasana kɔni ala k'o k'an ye an tɛ se ka bɔ kuma kɔnɔ abada f'an ka an ka Seydi Sherif Usman Madani Haidara k'a fo doni min dara kunna ya rabbi doni ta fanga ala k'a di a ma a si n'a kɛnɛ ya rabbi ala k'a d'a ma a kɔ hɛrɛ ala ta'ala k'a kɛ an ni a bɛɛ lajɛlen ɲɛna a sara belebele n'o ye jannatul firdausi ye ala k'a di an ni a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma k'an lagɛbaga bɛɛ lajɛlen fo sirifila baarakɛla bɛɛ lajɛlen an b'a bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ustaz Kan i yɛrɛ bi fo i ni timinandiya i ni cɛsiri ala k'a ni sara baara min ala kama baara ye ala k'a saraw kɛ jannatul firdausi ka barika don an bɔnnaw bɛɛ lajɛlen na an bɛ o foli kɛ na segin i yɛrɛ fana ma an b'a dɔn sunkalo kɔrɔlen don waatiw kow ka ca aw ka boliboli n'aw taa yɔrɔw ka ca a bɛɛ diinɛ baaraw ye lakalaniw ni laseliw nka o n'a ta bɛn n'an ka waati wele sera i ma waati o waati i b'an ka wele jaabi Sherifila tɔgɔ la an yɛrɛ fana bɛ i fo k'i wale ɲuman ka dugawu ɲini i fɛ ka tila ka dugawu kɛ aw ye ka Alahu Taala deli sunkalo timɛ ko ɲuman ala ka yira an na bato minnu bɛ ka kɛ a kɔnɔna la an bɛ Alahu Taala deli ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen
am sen ka wera fana fo ka wala nyumano o munu tun sembe ya ka jabar nu nyama ka dine barule ni dine barote fo ko wati shila jamana ko na jamana ko kan am Allah taala dili anni awi ala qasidana tawira anni aw bala jirina wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. مثلي